et des mensonges fouillés là, barracage. Barracage. Kata marama fin jom rola pour la jinga pour moto ça fait pour moto ndula. Na fara ko ne de ko ket ko bi. Moto kelente moto flatte. Ni mo ya ko de progrès fo ko ni e faali ko di ko ne dare manga dunna. Aw mun ba fe ka anga janmani nunu laje wakati bela jalalena aw ye aw sokolento anga bololo siraw kan Elba Production ka farafina jaw nyenemaya. Adi. Mais. Ça va? Comment tu vas? Bien dormi. Ouais, ça va. Alhamdulillah. Fanou. Papi. Papi bolino. Kabo. Chongora juna. Alsulla kabo. Ne kunya ci atakarana ne ko ci la singana. Donc ako kabe taka terige ko yorola. Kapta ci do la yingana. Mumbe. C'est bien. Comme ça, nous, quand on va oublier, on a son mariage. Ah ouais, oui, là, mais non. Ok. Yeren. Papi, qu'est-ce que bah, ça va? Bon, oui, on est. Bien, oui. Barakaro. Rien de mogoda. Nous, go domi kaute tabi balka oli dernière minute la bawat. Na économie baraka ko ko bolo. Isa ko rira. Madola. Isa ko biki yere la de. Yere di mayatigi. Kali mani sam. Attends. Problème tala. Meta. Je ne pense pas ni même. Ok, ola ita to ngada di machine. Draga. Draga ko ngi. Meta ni on ta ko hein. Mais pas kana mede. Quand même café. Voilà. Je n'ai pas oublié. La soupe a coûté cher. Papa. Hey, agar tu. Wah. Hein? Mungkin Nasa. Meski. Agar ni. Papi. Hein? Papi. Papi. Mungkin. Dore boragani ule sakui papi mnega papi datu papa. Kamu ya? Koye papi mnega papi datu. Kodran. Comme ni yɛrɛ fɔ de la. Yugum. Papa yɛrɛ fɛn ko kojuguba de kɛra. N'u y'a faga u ye ko dɔ y'a sɔrɔ. Bana bɛ fɛn dɔ. Ala k'i dajugu de. Ala k'i dajugu kɛ boye k'a mun kogo la. Est-ce que papa, est-ce que i bɛ ka kuma min fɔ i bɛ k'a dabila? I bɛ ka kuma min fɔ i hakili b'a la yɛrɛ wa? I woloden kelen ko bɛ polisiso la. Ko n delila k'o datugu k'o jo bɛ ne la. Malangolo, suɲɛnikɛlaw, mɔgɔfagalaw, maa kirikaraw olu de taara ye polisi. N'i banni ka wulu jugu la kɛ dɔ ta b'i kin k'i faga. Ayiwa, an b'a fɔ wulu jugu wa? Awɔ. Bi papi bɛ polisi la dɛ. Bi papi datugulen tɛ polisi la. Mun b'a yir'i la sini k'a tɛ k'i yɛrɛ ye. Den mana kɛ malangolo ye cogo o cogo an b'a ye k'a to yen ko malangolo ni don wa? Ne y'a f'i ɲɛna de parce que i y'a fa i kana fɔ k'a bonya ma da i kɔrɔ. Sinon hali ni ma fɛn kɛ ne b'a dɔn ne tɛ dɛsɛ k'an den bɔ polisi la komi ne y'a bonya da i kɔrɔ de don. Wallahi papa ne tun b'a dɔn ko papi ko man di e ye mais ne tun t'a dɔn k'a fɔ n k'a sera fo nin na. A tɛ nin yan. I kuma o kuma k'a ko man di. Mais a ko man di e kɛ. I kuma k'a ko man di. Mɔgɔ min bɛ kaso la. Ni den ɲɛnama don a bɛ taa kaso la o. Ni den ɲɛnama don ni papi ye den ɲɛnama ye a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ kaso la o. Papa den ɲɛnama ko tɛ kaso la taga la den lankolon ko tɛ kaso la taga la. Hali n'a ma ɲɛ k'a jogo mɛn n'a kɛra ka ban an bɛ solution de ɲini a la. I ka ŋana tɛ yan. E ka ŋana tɛ wa? Ne ka ŋana don. I ka darɔ min na f'i ye i ka champion den tɛ wa? Awɔ n ka champion den don. I ka darɔ min na f'i ye cogo min na i ka prince t'i bolo wa? N'u y'a minɛ ka datugu kana minɛ kɔrɔla tɔɔrɔ sa. Kana minɛ tɔɔrɔ taa i ka taa ɲɛnabɔ. Problème t'a la. N'i m'a fɔ. Yen y'a place de. Yen papi place de. Yen tɛ ne den place. Kɔni b'a dɔn ni min f'i ye
n'i bɛ fɛ i ka balo n'i bɛ fɛ i ka sijan sɔrɔ i ni lafiya papi ko in na. Ne tɛ ni lafiya bi ne tɛ ni lafiya sini parce que e bɛ se ka da ka sunɔgɔ. I bɛna san manamana ko la. Awɔ n ka sa ne sara n den nin nɔfɛ n ma sa fu. Ko ka kɛ den ɲuman nɔfɛ den wolo. Ne ko k'e tɛ taa ne den bɔ polisi la kɛ ne yɛrɛ bɛ taa n den bɔ polisi la walayi bilayi ne den tɛ si polisi la a mana bɛn fɛn o fɛn ma ne kun b'a kɔrɔ ne tɛ foyi foyi ɲɛna nka n'i y'i ba i ka wulujugu la dɔw ta b'i kin k'i faga. E ka wulu in b'i kin. A ka n kin. Malangolo. Ni cɛnin ye mɔgɔ tɔɔrɔ ko a b'i da yala mun bɛ k'i don nin ko sugu ninnu na don o don ka mɔgɔ la wuli ka jɔ a sen kan nin ka batarako la. Wallahi aw tɛ malo san'an ka bɔ yen tun bɛ da pɛrɛ la ne kun k'i den fɛ dɛ den man di dɛ mɔgɔ ka jugu i den ma dɛ mɔgɔ ka jugu i den ma ala an taara min fɔra i yɛrɛ y'a mɛn i yɛrɛ y'a mɛn min fɔra i ye i yɛrɛ y'a mɛn ne sara de kɔ n sara komisɛri o procureur nin bɛɛ ye ne denmisɛnnin teriw de ye u ye min fɔ i yɛrɛ y'a mɛn e den ma sɔrɔ foyi la barakage ka taa maramafɛn jɔ mɔgɔw la k'u lajigin ka b'u ka moto sanfɛ k'u ka moto minɛ u la n'a fɔra ko ne den de bɛ k'o kɛ dugu kɔnɔ bi moto kelen tɛ moto fila tɛ nin ye mɔnɛya ko de ye o procureur y'o de fɔ ko nin ye fagali ko de ye ko ne da yɛrɛ man ka don nin na ko nin ko yɛrɛ man ka dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛ ka kɛ ne ɲɔgɔnna ko ka taa fɔ ko ne da de bɛ taa don barakage ko kuma na n b'a sɛmɛ o ma den jugu wolo de b'a sɛmɛ o ma den kuntan wolo lefe nin cɛnin kɛra fɛn o fɛn ye papi kɛra fɛn o fɛn ye a bɛɛ ye e yɛrɛ de ye parce que e de ye fɛn bɛɛ kolokolo la e de ye fɛn bɛɛ kolokolo papi la k'a kɛ fuwariden ye a tɛ baara kɛ a tɛ foyi kɛ a sonyɛni foyi man jugu hɔrɔn den ma ko sonyɛni donc i dɛsɛra anw ta la sisan o t'i bɔ bilen i bɛ bɔ i bɛ taa marifa de jɔ mɔgɔw la walima bese de jɔ mɔgɔw la k'u lajigin ka b'u ka moto sanfɛ e dɛsɛra mun na yan papi e dɛsɛra mun de la yan papi e dɛsɛra mun de la du kɔnɔ yan fɛn jumɛn de bɛ yen ne ma min k'i ye i ka hakɛ fɔlɔ min kan o ye k'i wolo k'i balo k'i don kalan na i ye kalan kɛ ka tila o la ka baara joli ne y'a ɲini ka d'e ma n'i ye ko sugu bɛɛ kɛ k'i bila sira kan papi ne fagali ko de b'i kɔnɔ i bɛ fɛ ka n da kan faga e yɛrɛ ka kuma ko ne ka héritier n ka tiɲɛ ta den nin den sugu ne ka n ka tiɲɛ d'a ma ne ka sabi ne ma kɛ bɔfu safu ye hali ne ka du min filɛ nin ko ne sara ko nin ka kɛ dutigi ye o ne kɛlen ye bɔfu safu de o kɔrɔ ko nana diɲɛ kɔnɔ fu de ka taa fu
o kɔrɔ ko ne wolola ka na diɲɛ kɔnɔ fufaki nafa foyi ma kɛ nali la ne yɛrɛ b'a miiri diɲɛ don o don quoi c'est à dire den tɛ bolo quoi den tɛ bolo bilahi des fois min yɛrɛ ɲininka est ce que nin ne de ye est ce que nin ne woloden n y'a fɔ a b'i tɔɔrɔ mais est ce que nin ne de ye est ce que n jeli don Barakaji non i ye n faga n salen de filɛ nin ye tan n sara de n bɛ min f'i ye bila yɔrɔ ɲini den na bila yɔrɔ ɲini na ne na tɛ se ka don da kelen fɛ an tɛ se ka don da kelen fɛ n tɛ se ka nin den sugu mara n ka du kɔnɔ n tɛ se n tɛ se an bɛ bɔ yan waati min f'i bɛ pali-pali k'e den tɛ si ne yɛrɛ kuma ta i bɛ se ka labɔ e bɛ se ka labɔ nin na e bɛ maa jumɛn don dugukolo sanfɛ k'o bɛ se ka labɔ e bɛ jɔn dɔn e bɛ jɔn dɔn k'o bɛ se ka a kunna bɔ nin problème in na dajigi ko ta ko ne t'a fɛ n bɛ ba la gansan bila yɔrɔ ɲina la n t'a dɔn min yɛrɛ fɔ i yɛrɛ ni bɛ mɛn yɔrɔ kuma fɛn o fɔra sisan si ma degela i tɛ denmisɛnnin kuma foyi de tɛ ne da ne t'a dɔn mina na diɲɛlatigɛ kuma o kuma fɔ kuma foyi de tɛ ne da komi papiye tɛ ne ka kuma mɛn ne bɛ n yɛrɛ faga e tɛ ne ka kuma mɛn a ka di e ye don o don ni e faga ne buruja ka ne yira diɲɛ na n'o de ka di e ye ne ka nɛnɛ nɔfɛ don o don papi ne y'i jaw kɛ ne sɛgɛnna walayi fɛn min ka di e ye kɛ e k'o kɛ so in kɔnɔ ne tɛna f'i ma bilen papi a dabila n t'a f'i ma nin ka ɲi n t'a f'i ma nin ma ɲi a y'i ja cogo o cogo i b'a kɛ ten ne sɛgɛnna aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balimamusolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen don Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Malisin Para an ka nɛgɛjurusiraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na ŋa nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ